an b'an ka population fo ka communauté jeunesse k'a remercier an ye baara min y'an ɲɛ la bi a y'a yira an na k'a fɔ jamana finitigiw ni jamana population bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ma fɔ attaque ma ye ka caya dɛ mais ne k'a ye marifa b'a la ka ci jamanadenw b'a la ka bɔ ka na ka armée dɛmɛ ka na ka sɔrɔsigɛ dɛmɛ ka na ka polisigɛ dɛmɛ ka gendarmerie dɛmɛ m'a fɔ a ma kɛ mais bi a ye n da Mali ayiwa fɛnw na k'an da Mali population jamanadenw na k'an da Mali finitigiw la Musa i b'a ko bi kun ye film de ye quoi mɔgɔ mɔgɔ n'i ma scène vécu n'a fɔra i ye i tɛ se ka da la c'est à dire kelen n'a fɔ i bɛ ka film de lajɛ attaque min ye Mali sɔrɔ bi n'i ye nin kɛ dugu fɛn o fɛn ye yɔrɔ dɔ tun bɛ minɛ k'i jɔ n'a ye yanni waati jan cɛ c'est vrai u ye assaut min lancé bi terroriste ma tɛ se ka caya fɔ k'a s'a dan na mɔgɔ mɔgɔ b'a fɔ ko kun ka ca i ye dɔ bɔ a la donc an bɛ don kuma kɔnɔ u ka laɲini kun ye cible 4 de ye mais i b'a ye k'a fɔ o cible 4 na n'an b'a fɔ 4 cibles principales cible kelen bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko cible dissuasive o attaque bɛ kɛ de walasa ka aw la su ka kɛ yɔrɔ dɔ kan mais u ka laɲini yɛrɛ tɛ yen mais u ka laɲini ba ye yɔrɔ jumɛn ye u ka laɲini ba yɛrɛ o kun ye an ka base de la base de l'armée de l'air senu an ka senu base de kun y'u ka cible principale yɛrɛ an ka avion ni drone bɛ yɔrɔ min fɛn o fɛn kɛra o bɛɛ kun ye dissuasion de donc cible yɛrɛ kun y'o de an bɛna min expliquer jamanadenw ye k'a faamuya n'i y'o ta k'o lajɛ sɔgɔmada joona in na nɛgɛ kaɲa 5 n'o ye 5 heures du matin ye munna u ye école de la gendarmerie attaqué n b'o kun ɲɛfɔ maliyɛnw ye 5 heures du matin o y'a sɔrɔ courban bɛ village kan na u ye regroupement kɛ yen de tenue 2 de tun b'u bolo tenue 1 o ye recrue ka tenue ye tenue 2nan o y'o don u yɛrɛ la o tun ye tenue bugurinjɛlama ye donc u bɛ ɲɔgɔn identifier n'o ye n'i y'o lajɛ o kɔrɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ninnu tɛ ɲɔgɔn dɔn u tɛ ɲɔgɔn dɔn u ma bɔ yɔrɔ kelen donc ni u tɛ ɲɔgɔn dɔn u ma bɔ yɔrɔ kelen parce que u ye attaque kɛ ka tenue min t'u la o tun ye tenue bugurinjɛlama ye mais u ka saki kɔnɔ recrue bɛ tenue min k'u la bleu o maralen b'u bolo u ye école attaqué ni hakilina 2 hakilina fɔlɔ avion présidentiel mun dossier ko bɛ sen na o avion présidentiel o procès kun kan ka dayɛlɛ bi cour d'assises la donc n'i ye école attaqué maa caman bɛ yen finitigilaka don olu caman poursuivlen don olu maralen bɛ école de la donc n'i ye école attaqué a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ ko sɔrɔsiw diminen don ɲɔgɔn kɔrɔ donc u ye ka na ni dissuasion ye fɔlɔ pour que armée bɛɛ kana jɛ ka mobiliser pour la cause ils sont très malins c'est des fins stratégies au kɛra fɔlɔ ye pourquoi ils ont choisi la 5 heures du matin u ye 5 heures et 4 heures du matin ka taa don 5 heures la u y'o choisi mun na parce que waati y'a sɔrɔ rassemblement bɛ école kɔnɔna la donc rassemblement bɛ yen mɔgɔw ka attention ba tɛ sécurité kan u ye nin waati fila jateminɛ donc kelen k'u labɛn village kan kuruba in kɔnɔ o ni école man jan u sɔrɔla ka na ni école kɔfɛ an fan ye ka sɔrɔ ka don non limite ye o ye restaurant bɛ hôtel fɛ école la o donna ni ye ka tila ka don ni école kɔfɛla ye sisan donc o b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ rassemblement na mais maintenant u donnen kɔfɛ u ye mɔgɔ fɔlɔ minnu donna olu ye tiri kɛ dɔrɔn olu ye arme fili u ye tiri kɛ parce que n'i ye tiri kɛ tiri sporadique kɛ i bɛ panique simi min y'o dɔnnen tɛ dibi donnen don dugu ma jɛ kosɛbɛ donc u ye tiri kɛ dɔrɔn olu commencé ka fini b'u la donc ka recrue ka tenue don la donc n'i y'o ye olu ye dɔrɔn olu tɛ dɛ minnu bɛ kɔfɛ olu de ye assaillant vrai yɛrɛ ye tout était a fɛn bɛɛ kun calculé don a bɛɛ kun planifié don donc olu y'o kɛ dɔrɔn olu commencé ka tenue dɔ in b'u la ka tenue kuruku donc
ni yɔrɔ la an bɛ gendarme fo wa promotionnalisme na ko kɛra yɔrɔ min na dɔrɔn paf donc école la u donna cogo min na kun fɔlɔ minnu donna olu ma se ka bɔ cogo sɔrɔ donc automatiquement tir kɛra k'olu kɛ fure fɔlɔ ye minnu bɛ kɔfɛ sisan olu fana dafalen donna donc u fana filila ɲɔgɔn ma parce que recul ka tenue bɛ n m'a fɔ n ko recul ka tenue dɔw ninnu ye tenue u bɛ ɲɔgɔn dɔn ni tenue min ye o y'o bɔ ka recul k'u bɛ recul ka tenue don olu sera k'o to la donc dɔw ninnu fana donna u bɛ ɲɔgɔn dɔn ni tenue min ye burundalama ye olu donna ni e ye donc olu yɛrɛ k'u bolo san u ka coup réussira donc olu yɛrɛ fana bida embuscade kɔnɔ yen de SND tir bonyana de 5 heures du matin ka na 6 heures là de 6h30 donc on commencera ça en 45 ni FSM kun bolo ani ni armburu bolo ndusatu bolo on commence à 12 heures parce que nous au Chili la population a paniqué mais au wati kelena ni mo mi fala gendarmerie kan jatimine c'est pour cela jamana don wa sabali ko jamana famaw deme quoi ni kan kofla jatimine étage de be non habité il be tout kono il be se ka yela so do sans fait mu ashi habité so de be wo de boula donc mo nous se ka retrancher ka mais moi la ni jo sans faire ça accès même à l'intérieur ni école ba façon moi je pense que ani jamana khabe wuli do ba fo non entre la quand rien voilà la preuve so bambali badini be donc munu ma se ka do olu bola yere ba ko be ro ndo quoi olu bola kana do so la bambali mun kono parce que munu do na konna la kele tiena parce que militaire ya dafiri olu dala donc brigade mbe falage ale ni logement socio commissariat ale ni 13e arrondissement koro no yirima do commissariat donc olu yere la ta sanga na couverture là donc bototi donc munu me ko fait olu yere kera kuma mina population mina population ga foli foni yoro de la donc olu le nana do so la bambal munu kono sansan donc do wu yere ke fatoy do wu dina fo se de kono do yere wu yere kuyana bagato parce que teni woro kumbuku wu teni fali donc attaque terroriste de mes mercenaires fina kumbu chela donc il est première imaginer nous tra chemine et fin kono la so kono la fubu mo fla sergabo olu ni bolé segina san donc olu ba se ka do ro so école kono olu bola kana do so la bambal do de kono donc population ba soroka oui pour identifier parce que bloquing boula arme mbou ker la arme long arme de pm de boubou donc pm d'abord de bon fini dou mala fait bon ni to so fene tatine kala je ou comme on refait de mettre tout d'Afrique là donc école attaquera tant donc mou ma se ka do arme wora ko mbulu bulu olu ka arme ngolo bora ou ka fini mbobara enfant fam fait duguma population sera ka tentugu de ka don neutraliser de kono do tara mina so la bambalu kono la donc am se ka fo horaire là à l'instant T mo min la tan mo tan doni o ye mun dona kono la ko dagara furi mo min na abe mo min na ko fe ko na tan mo tan ko donc c'est le lieu de remercier, de féliciter les commissariats, les brigades là, la sécurité publique, nous mobiliser automatiquement quand on appuie là. Donc, ni ubona là, on y a soro, ou comme on refait bé, on nous calme kata, ni bora, on peut y aller ministre sera fra là, on nous fait le dos de mort là, quand on a tout le là, on nous calme pour dada. Élément de refait bé, on nous bora ni sera correct, kadjigi, il funda aéroport ka. Si vous avez un report, mais l'école va attaquer Mouna, l'école attaque le couille quand on code normalement avec un mot qu'on a non sur sous diminuer le télé. Flamme est mouillé à compte d'or foyer car action à l'état de passer baby kunda école quand autant qu'on a un report ou ta base de drone nous coucher. C'est ça que drone est toujours sous 50 ou maintenant. Ou à tout moment drone vous fera ou qu'on a drone est non fait. Ça veut drone est de vous c'est quoi. Donc il voulait s'attaquer à la base des drones. Drone est bouchoulim donc tellement que drone est bouché, on a drone non fait chien. Ah, là il est voilà, on a le drone autour de son cou. Non, on a drone non fait c'est ça. Oui. Donc oui, non, mais nous boy quantité. Donc on a 100 c'est une base drone de Rome na aller ni avion de Rome na, on a 600 kana assaut et de lancer yenga. C'est là-bas que au bout fil d'amener. Donc, elle a ce qu'on kana, nous, je sais ça, il y a des gens qui ont obi flou, bas. Donc, tu sais qu'on a des officiers professionnels. Donc, mototini tan yona, on nous fera la cadeau, pavillon, fanfala la, kadjigini, autant qu'on a la sera, qu'on a bossé nous, nous, djigani et ça.
Donc, il y a des armées armes d'Akola, à donc, repousser vers le côté sud-est. C'est nous, c'est là qu'on fait, on m'a fait donc repousser ça à l'aéroport. Donc, au cas là, il n'y a pas de c'est juste que deux bases de drones attaquées ou détruites. Donc, on a un renfort maintenant. Pour que le renfort finisse, on va faire des actions retardatrices. On doit fouiller. On prend tout petit diamant boubou, on m'a fait la coupe, c'est qu'à décès quand base, c'est une base minée. On a diamant ni arme lourde, on a mandala pour le décès à éliminer. Donc, au quel cas, ambassadeur d'Atou et il y aura une chamache bolokan. Donc, au cas, force sociale a renfort natoy, on fait où joloni. Donc, force sociale a renforcé, on lui traite à quoi. Depuis le BG Konokana, il va avoir lui est Timouli. Pourquoi vous force spéciale comme force spéciale pour ado? Non, squatter. Comment déléguer non, non, votre tenue d'eau. Au lieu de automobile qu'on a fait ça, on met quand les BG là, on est à la fois oui, donc, on veut faire qu'un ambassade d'Alounia pour que nous nous basé attaquer, on veut faire faire quoi, attaque ma tour du moins. Donc, force sociale ou bien neutraliser, c'est ça. Donc, il y a un café au rôle où Boula Katami, flanant mon groupe, flanant pour mes ministres qui cours de Kono. Oui! Eh, tiens, même une fille, Malik Medjanfa Kono. Il va donc, ni mon dou repoussé. Avec Rome dans Habitat Indi. École Fanvela là, Angelen Kou Gouchi, ou Bora Sokolo Mouno Seginandi. Donc, à l'époque là, Anou Gouchi, ou Bora ministre Kourou Kono, Kayen, Kata Pavillon Fanvela là, donc Bora Nisra Kora. Donc, quand Force Sociale allait maintenant à Mounou Betchamanche là, qu'on lui repoussé, ou Boula Sankado, ministre Kourou Kono. Donc, armée de l'air de la Bunté, Chamanche là, Force Sociale de la Goussi, donc, vous reprenez la 600, ou qu'on force anéantira, à 600. Donc, force lui requérera. Parce qu'on a tcha, faut qu'on a tcha. Donc, sous ta ou sata ou bolon, ou bolon, on ministre Kourou. Vous voyez, donc, au plan de Boubou. Ministre Kourou, plan de Boubou. Ou donnons quoi, c'est ça. Élément de nous sur 600 cas. Ça, c'est des interventions spéciales. Force sociale à guérilla, c'est des unités très aguerries. Maintenant, vous venez des dons, quoi. Vous pouvez combattre les couloirs des dons. Donc, des tentes qu'elle a donné. Ni a sera ou bien une ticket là. C'est juste que vous des interventions que vous nous prendre la sang. Face à face de l'océan, vous pouvez tirer qu'il y a. Donc, jusqu'à ce qu'il y ait un neutraliser, pour que vous bien bas. Donc, nous faisons pour me Kalabani, nous obligés à bouger à sur une waka. Donc, d'autres ramènent sur une waka, on a d'autres tout d'Afrique, on fait là. D'autres ramènent douane cour qu'on fait là. Vous voyez, élément où il y a ni konya au boulot, nous me demandons à toto tiré parce que ni kokunya nous boulot, ou qu'on a l'aïné, moi, c'est ça. Nous serons école gendarmerie, nous est tiré yinga, comme rôle à dissuader, ou bien sur un pavillon 1600, car drone et fait avion de préparer sur le boulot, peut-être, un tas au bout là, il est. Mais autant qu'on ou va baser flamand et nous sommes en Europe ni tiens donna en coup ou crime qu'a infiltré pour ou bien bon encore faire ou n'y a même numéro là. Non, ou donna mettre la offrande finale. Mon cabo comment qu'on a là. Donc nous kumboro là où on a ta cité de la sang. Le siège même du gouvernement administratif. C'est tout était planifié. Si vous savez c'est du dos. Mais une belle école de quai parce que n'a pas école la gendarmerie attaquer là force de mobiliser Kataï. C'est pour cela il y a donc à faire armée qui est à Kandala. Autant qu'on a au climat de zone de tambour de Venise, nous tout le monde qui a bon ministre au rond-point, allez ni c'est nous au rond-point, au climat de force football sur le lieu d'aller mettre tout là, tout le sud d'aller mettre tout là. Ni à renfort avec l'ensemble à aéroport nous nous sécuriser, au lieu de bien monsieur comme. Force sociale d'intervention pour un quoi ça. Non, au film en bas, il ne même pas les gars, au bête école filmée. Ni manto ni mbi pour nous garo fanfala là ou tasma fele kumga yele vena fele filmer fele kumga yele mo kana beke école filmer non tasma nyama yin fele nyama yin shishi kumga yele quoi donc mo tama photo ta ka kuma tama ko mais ma ko shishi bora école kono de shishi bora école kono mais me ka nyama yin fele ka filmer ni faut ka yele mata donc automatiquement quatre cibles ou les bara finke ou les attaquer ou faire trois cibles plutôt école aéroport allez ni base de drone mais nous qu'on est sur le boulot au fait qu'on a du on a ça donc ala ni jamana dinga wuli ka jo mais mo ko kuma chama fo ko nous do togoli non mo minela ni ya belaje acheter ma sam ko ni kelen sam ko flap
mina feno nyafo mo yi tu sais guerre mi nga geleni guerre be Mali bo de kono bi na soro ko guerre classique do guerre conventionnelle do abo ñoko yele no ka tenu be ka drapeau donné do c'est facile ko guerre façon kele mais une guerre là et même mo do na action de ke est-ce que mo ko meto ka kam de ko tenu si do avec ma foi de tu avec complètement pas suspect de ke on est guerre pour l'embaye quoi ni ko bibi ne ke be mo mine ko tenu si do ou bien ayeni ko ngabo ki bagarama mais faka action ke soit ka do faka ou bien ka marfa do tu ou bien ka marfa do ya ko donc a guerre ka gele bon gouvernement de gelado de kono avec de gelado de kono faut qu'on faut mo yi quand les déplacés mun be ou chama muso nu dembe donc gouvernement occupé lu ko famille na o bu entretenir chaw yere be terrain ka o kele be gatuudi donc ou va famille yere be souffre nous tra attaquer o be ka singana kan ko famille la ka ko na ko mafuike o da ke ni action de timne kalage dom na moto ko fe dom na force de kono dom na u dugulu no so konna la parce que des hommes dont faut ka fala mo ko bolo ku do na bi no be Bamako ya ka tan kalokele parce que be bolo ka ti boro la be bolo ka ti don la zone de kalfalo do bela e bi occuper na bi occuper na bi occuper na bi occuper na maintenant donc faut be o lu to awtela kono fu ni na ka fo a o lu be ke jama chele ko ko o nyana la ka tayina mais sous la population comme si jeunesse ko de ke o de nyana na be comme si jeunesse bora mo bora na aéroport sera na bora na école sera comme si jeunesse bi ne ki fui il y a une brigade de vigilance de Sira. Je ne suis fait pour appuyer les forces de l'ordre et de sécurité. On a donné qui m'a dit que opération de rien quoi. C'était en compétence avec la société, avec la jeunesse. Jeunesse il faut dire que nous avons voulu be kanami. Quand la bon aéroport fanfala, la bon école fanfala là. Ni suspect au lobby ne ki la do. Arum chama mbora mo chama kuyete ni. Arum badim bora mo chama kuyete. Parce que il faut que les gens de coup sénat ou arme de monter donc arme tout ko bulu ko do bulu ka di foncer de kono ku yere ke ba fo wutu fu kala ma do ye cigarette free mine ni me do bulu bulu fu ku yere c'est different light ngoro donc il connaît la zone afin que qu'on a la zone fait venir beba ka zone d'intervention do beba ka mission do mais ere mu so tu damate ngondo ou bien demander une ronde quoi mais nous on a drone attaqué drone c'est quoi frappe 20 morts 10 morts 15 morts drone est sous c'est quoi donc il faut s'attaquer à la base même des drones mais pour ce faire il est civilisation que il doit donc attaquer comme on la sous kataï on l'a dit qu'on est la cible principalement donc là sur déjà la base des signes on nous prépare les signes nous jigina kanga ni srabe ou jigina ni kofle ka jigini kere ka mais quand ya père poussé donc franchement mon gars là c'est trop à m'en profiter ka militaire commissariat fou ka fala de brigadier ko fou ka 13e corps no yiri ma do commissariat wallahi bara min ke biaka bo aklima surtout ou ga brigadier recherche ou bara de ke ou lu frère ka ngoro ko camoufle ko ou plan ko joro donc na bo la mi ngona mo so be biar mo bu jone c'était une action coordonnée sur le terrain entre les civils et entre la population civile et les forces de l'ordre il faut quand même donc quoi ça veut dire que Maliens mou ka ne ko Maliens mou ka armé ko Maliens ni kala yoro re ba kala ibe bim parce que ni population ko mabo ka mo do me lu ku meta dans la nature maintenant nous tara ko na action ngesini e bo don ko na action ngesini ne bo don o de to amba nyi mo be fe mo ye système ne kana bo kana fo kala ta défini tuguma il peut être utile en termes d'information avec moi nous devons traiter parce que nous avons ciblé le boulot parce que nous avons fait déjà ma que me dou que me roté do teacher kumai ou profiter de ron ame wakati na no oye ala kira ka bangale mauludi c'est pour ça que c'est arme na do ou arme na do to godi parce que ba so karo ti fui mobu ti fui parce que na frota ani mauludu jamae il veut tuer katen autant qu'on veut ça ma do mobu kono kana ou ka arme tu man transiter tini mais où yere be Bamako ya mena ou tu bien Bamako ya il y a anye fin be na minela a dade ne kala je ta so abi yorodo be bola ka ti boro la donc en même faut gouvernement donc solo ngono mun be ka fala des gendarmerie cour kerefela la amba nyini ala kama gouvernement fait aka essayer ka mesure ta solo ngono nuna wota ona c'est un conseil aussi habité l'inter
allez mine la plateforme na image de bebolo boula tir quel comment quand la gendarmerie a pu repousser les assaillants donc on m'a saka do boula kata sola babali ne khonala mais ni tu étais d'abord la vigilance de la population de ouye kabuli ko e ko ni parce que et puis quoi o kelen attaquer comment nous desera fongala jona wati fe kata e barbavaria fambala la gendarmerie ko fela la ou tra fam goye ko asimenale ou le tarofo mo ko asimenale aller visiter là donc on a mis un sang de bulki kuna école konaka o le bulkata fandena ils sont très malins ou comment et asimenale aller visiter l'école là donc on boule kuna école ka asimi ko di mo wi asimenale donc jama dans le bulkata donc il a bu kuna ko fona tata mo ou très do wele kana parce que demsonu de do donc on est que jamani boli kana le coffre ko asimenale école de la gendarmerie là parce que moi tire manga mais moi rebolo asimenale kana bara min kara kana laje autant qu'on nous masé ka do lu ba se ko be boli ka bo ils sont très techniques ils sont très malins parce que on est des jamani de ce ko lu do yoro maintenant jamani be boli kana on be boli ka bo do ko so ta do ko so ko ngona san ko do mais yaso école refene konna la kele tiene ko no d'autres do et gendarme mu nga so école konna la d'autres do gabu ko no ko do o ko mi gabu ko no maintenant o ko mi mi gabu ko no o ko mi information di kelma mo ma o de information di kelma mo ma ko na do blé ne pour kele tiena c'est vous les révélations ala ni ko no an kala ni na boy gabu ko no o ko mi gabu ko no o ko mi information di ko mo ma pour qu'on a doublé parce que tellement au boulot quand t'es de recrues quand nous comme on y quoi bon faut qu'on comme on t'aider quel est tien là nous y t'es de recrues de coup sarakaba pour qu'on a donc tout on a donc tellement nous repousser la catastrophe pour assumer aller donc assumer aller mon nous bouli coup d'agent américain donc nous mon boulot il était suspect et bah du coup on a belle de Floride na belle assumer aller jobu ka boulot do woro inu là donc à ce don boulot nous gabu de kon. Mais on a déjà, tu sais que Bibina fait Mali sort. Ni réussite ni mani armée fouille boulot. Il a attaqué Kaklaka. Il a attaqué 12 minutes. 5h du matin. Il a attaqué 5h du matin. Qui a tous les présumés qui a même les 10 heures. Wallah il a attaqué tellement. Allez résultat RMN la fait différent. Mais Mali a attendu moins de 2 heures de temps. Quand on fera nous sera ça au cours de l'échange de tirs, ou nous sera nous n'avons pas mené là. Quel est le but? On est là sur nous, on est moto coffre. On est bon, on a fait pas le tiers, mais tellement qu'il y a de quoi aller ou bas donc. Généralement, élément porteur flyer sur drone. Ou sera vraiment dans une boule, la moto la drone. Ou on a de qu'on fly une boule la drone aller jo, à ma boule. Ou à ce qu'on a arme bois. Donc il faut que nous fassions des gens qu'on a eu avec cette différence là. Nous faisons là-bas. Donc, donc, au bout là, et tout à fait conférence fait. Donc, avec les mecs qui est comme moi, arme, canon, qu'on le rabot boule qui fait. Population au phénomène. On est jeunes, patrouille qui est comme on fouille, arme, bon, qu'on phénomène, au but pour ce mot de Kadia. Donc, à mes population fait, ou quand d'abord, t'es une tour, la nuit est mimine, il y a un cas broca, banaka fait, on a dit t'es une tour. Parce que fait, mais quand les signes en tout. C'est pas parce que nous beaucoup, non. On est quand des déplacés, on est infiltrés dans nos pays. Ou bien information bec à la main. Bon, on avait besoin de tirs car nous, on m'a dit que vous avez besoin de camons dans la cour déplacer et chacun le pousse. Donc voilà un peu la situation. Ok, bon, on a eu qu'à faire mon frère, on a eu image d'oyer, qu'à dire qu'à faire pour ailleurs si demande de photo pas. Donc elle va la porter pour critiquer. Il y a été pour nationalité nigérienne bito Chamanka. Et pour information dit trop, il pas être dit manipulation de bâton au vêtement. Au lieu qu'on te terrain à ça. Mais mine fina. Chiaté terroriste là. Nationalité terroriste là. Berser terroriste. Au lieu pour l'avocat ko Nigérian do ba ala. Donc mon malien moun na la dun. Mon na la c'est plus de c'est des dizaines de personnes qui mo bina ni koy. Moun na la de part ou d'autre. Ngante munu sarama munu mne la katani mo bina ngoy o ma o be be nationalité do mali on ta la seulement comment est mieux dron on est bien en toi no la parce que les tiena en boulot et tes awaten obe o la tes awaten ne ko encercler donc o lube chamanche boloka parce que plus que les tes awaten ni fait na o lube chance ko munu donc c'est aussi bien immobiliser le nous il y a en tout en bon quand en fera baloter d'humilité
donc an bɛ jigin Bamakɔ siɲɛ kelen ka taa drone yɛrɛ attaquer. Ok Boubou, laɲini kun y'o de ye. Oui, laɲini kun y'o de ye. Boubou, an b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Serge Daniel fo ka taga bila Washington Nasiri la olu kɔni kɛlen don k'i cɛsiri nin ko la kosɛbɛ an bɛ ka communiqué min kɛ u ti ka kuma kan u bɛ ka information di ka taa mɔgɔ jugu ninnu ka côté la Mabel u cɛsirilen don Mali ko la i bɛ se ka mun fɔ ninnu ka ko la. Mais olu b'a bɛɛ kalama les premières images là jɔn y'a bila muso Daniel ninnu de y'a bila. Imagine fo to ka page la kɛ les chefs non information di to ne o ngi si ale terrorisme imagine fo billahi ben khalifa mina malien ko ya fama benala cɛ information fɔlɔ bɔra terrorisme de la ka di quand les terroristes u kelen ka senu kan attaquer u replay la ka jigin palais aéroport de kan u jigin aéroport kan yɔrɔ mina yan'u kana u ye tasuma bila gɔkɔrɔla ni u ye tasuma bila yɔrɔ caman na donc olu image fɔlɔ ta k'o t-shirt dans le moi j'ai vu l'image les images u nana u replay kuma mina moto tan duuru ɲɔgɔnna bɔra aéroport sira dɔ in fɛ olu ka taa parce que force ninnu repoussé u jiginna u nana moto ta moto dɔ kun dalen b'a kɛrɛ kan komi kalite kan u y'o lawuli sisan ka munumunu sisan ka jigin ka don ni aéroport kɔfɛ da ye donc commencé ka tasuma bila fɛnw na après bombe dynamite fila kun b'u bolo sabu u b'o bombe da en cas ni renfort nana o bɛ se ka soutenir renfort cogo min na donc o bombe ma se ka ci o première image ne y'a ye Cheikh Daniel ka fɛn Franck-Marie fɛn kɔfɛ. mais bu k'ale correspondant Sahel la. a correspondant de bɛ terrain kan o de ye terroriste billahi wa correspondant ye terroriste de j'ai tout vu u nana k'u bɛ kan attaquer u ma se ka kan attaquer u repoussé la donc dɔw jiginna ni senu ye kan ni kan kɔfɛla kan olu attaquer donc u bɔra ni dɔw nana ni sira kɔrɔ ye u ma se ka don yɔrɔ sɔrɔ min na u bɛɛ regroupera une dizaine de motos comme ça u jiginna aéroport sira fɛ u jiginna aéroport sira fɛ donc o sira kɔnɔna la u ye minɛn minnu ni fɛn minnu sɔrɔ u ye tasuma don olu la. U ye fɛn minnu sɔrɔ tasuma don ka tasuma don la maintenant donc sɔrɔsiw nana ka u goro sisan u bolila ka na danfan na u nalen danfan na u yɛrɛ kɛlen kuma min na sisan o bɛnna ni force sociale fɛnɛ natɔ ye u ye ambassadeur wɛrɛ da force sociale fɛnɛ natɔ ɲɛ olu mɔgɔ faga sa dɔw bolila ka jigin ni MINUSMA cour kɔnɔna ye u donna ni ye mɔgɔ information d'u ma a kana taa ɲini yɔrɔ si terrain mɔgɔ nɔ parce que u ka cible kun ye e mɛ Cheikh ka bi kuma bɛɛ la a ma kuma école la jamais a ka base kun ye base de drone Cheikh Daniel ka information tu sais k'a t'a dɔn ko n'u sera ka taga ni armement u ma taa ni armement kelen ne de bɔra k'a f'i ɲɛna u ma taa ni armement kelen avion kelen kun bɛ réparation na parce que ils ont eu l'information ko minɛnkuraw nana Mali la donc minɛnkuraw nana Mali la minɛnkuraw ninnu bɛ yɔrɔ min na u bolo ko avion bɛ réparation na k'o de don c'est juste l'information a été fuitée mɔgɔ t'i da don kuma bɛɛ la ka kuma dɔ ɲɛfɔ quoi sinon Cheikh Daniel ye kuma olu ka ko u ka correspondant ɲɛ kala ala la c'est le terrorisme même u ye galon tigɛ mɔgɔ minnu ma bɔ ni arme kelen u kɔni tasuma don minɛn dɔw la o yɛrɛ ye minɛn défectuelenw de donc u bolila ka bɔ o la ka moto dɔ kun filmé danfan na moto 10 ɲɔgɔnna u ni boli jiginna k'i kunna MINUSMA parce que MINUSMA kɔnɔna plan de b'u bolo u b'o de dɔn. c'est pour drone mɛ mɔgɔ ni kan. drone b'u ni na c'est drone kelen bɛ k'u sɛgɛn cogo min na n'i b'a dɔn mais ils sont tous des enfants moins de le plus âgé ne serait-ce que peut-être 25 ans. a bɛɛ denmisɛnnin fitinin u kɛlen k'u bɛɛ lafɔ drogue ni gulɔw ni a bɛɛ falen don n'a fɔra fitinin fadiri dibi bɛ sen na e falen fɛnɛ don i tɛ sira dɔn dɔw yɛrɛ ye moto boli ka taa don tuuti la k'i kali k'i bi o kɔnɔna la u nana don MINUSMA kɔnɔna la donc MINUSMA kɔnɔna la u ka sɔrɔ ka sira tigɛ force sociale mɔgɔw nana ka ko campagne ninnu minɛ sisan u ka sɔrɔ ka échanger tir kɛ ka mɛn olu ka sɔrɔ k'u bɛɛ neutraliser o la donc dɔw fɛnɛ jiginna ni n y'a f'i ye cogo min na Falajɛ kɔnɔna ni Yirimajɔ Tudafili sira ninnu dɔw jiginna ni Sogonɔgɔ sira ninnu ye donc population sera k'olu cadrer k'olu minɛ u ye fɛn fɛn fɔ arme kelen ma bɔ u kɔni tasuma don ça je reconnais mais parce que u kun ka base kun ye base militaire base drone de dɛ u kun ka base yɛrɛ de ye ko an ka filicogo bi i bɛ se ka jumɛn f'o kan non bi ta kɛra film de ne ɲɛkɔrɔ e b'a ye ne ma fɛn publier o je n'ai fait aucune publication parce que ne y'a ye ne bolo ko film yɛrɛ de don quoi ne kun tɛ se ka la n ko armée bɛ se ka nin façon kɛ quoi tu sais que on a à peu près une vingtaine de forces spéciales que ça soit au niveau de la force des forces d'intervention que ça soit les forçats que ça soit encore le GARSI que ça soit encore FSI c'est que toutes les forces d'intervention rapide a bɛɛ coordination de sur le terrain ne dabali banna quoi ne yɛrɛ ye ɲininka est-ce que an bɛ armée min dɔn est-ce que o ye nin ye a bɛɛ ala cɛ ne ma se ka da la n ko Mali armée an bɛ armée ko fɔ kulonkɛ la quoi mais sur le terrain k'a fɔ ko armée bɛ se ka nin dynamique kɛ c'est donc u ye mɔgɔ ninnu neutraliser ni sira dɔ ye force sociale bɛ na nin cogo min na u bɛ ka nalen à 50 mètres déjà est-ce que b'a dɔn u bɛ ka arme da mobili bɛ ka jɛngɛ jɛngɛ u bɛ ka cible ta n'i ye mɔgɔ ninnu bin tɔ ye u bɛ rafale wuli ka na toguna ka yɔrɔ tuguna na kirisi ninnu caman kun pointelé bɛ yen de pour que ka action empêcher mɔgɔw
force qu'on a fait à aéroport là parce que où l'aéroport attaqué une force où le boulot pour gagner quoi force ça n'a pas il va qu'on film parce que c'est à l'aéroport que la roquette lancée oui roquette chaman film roquette chaman flic donc au bela armée l'air mo sera pour maîtriser ou repousser la kadjing donc force ça mo na no conseil ou dans les ministres couru donc c'est là-bas qui vous retranché donc il y a combat de couloir de oui combat de couloir combat de fort oui face à face donc vous ben mine hors de là à faire chez Daniel Bouga fait fort à cas fordro matasma ko fordé mais c'est nga kuma kan matasma ko fordé matasma fo o moto dire pas bolo o fait nous arme clé o matame o matika doere o masika doere o yomuna moto o kola la wati na moto na no fait moto tan damaro nyona on nana ka ese ka buta moto kilimi o kalpier kumbolo no o daleme krefela la donc o ese ka jigini aéroport côté 600 aéroport et pavillon Fanfalay ou qu'on ok à part ça fouille ok pour le Dakar même pour le Kenya si population m'a passé voici là en B réseau sans faire là plutôt on a 10 sira fait qui peut faire au cas ça du même cas c'est fouille ni mi nyala bi ay wasake c'est population ga fotron Tourousou era dompi que les Maliens sont soudés c'est à quel échec qui sera fait école gara échec aéroport gara échec ministère cour gara échec pavillon gara abé gara échec ça fait quoi fin yoro attaquer si masaka rola nous venons boula ka djigi bon ni m'en permet ka don silimi ngana ga metama am information tama soro parce que nous devons mettre Mali ko attaquer misem sen ngo to nous devons mettre Bamako yoro attaquer kilingili donc am toro mais aso passer pour le bon ou ça am fanga de soro kata donc je peux dire que aujourd'hui en professionnalisme de l'armée là une dynamique ni ñonté quoi population est à dompi kate fo wari quoi population est à dompi ka be fentima quoi vraiment ne be fait ka flan mon funa ou wa mode de recrutement yelema mo ko ta to ngaranjo risque bala jamana be session ngono be bora ka bitay donc jama jobe yoro armée kan ki frata la no katinga parce que nous recruter ko tini bomi ya kala linana parce que on a donc 5 heures du matin sur le recrutement à rassemblement on est tenu bomi il faut tenir un calendrier boubou maintenant après on a qu'on boulot on a jamais on a fusée ou après il va kala kafli ni afli caméra bala quoi be robe il là mais durante quoi on a fusée il va kala il va afli mais là après quoi il va ni aka do il après fli après on a fusée na pana be ro photo ta quoi on a qu'on boulot il ko la ta kenodi donc ni une bête de kala yodro ou ka recrutement jama ka tuno ka recrutement ne fano ka jo ou ka essayer ka moins wore ni mo obse ko insérer tout mina ou ka jama ka tuno ka boala quoi ou ka boala parce que bita est expansé chama irana et puis bita avantage que mi la complice chama trop fort de non wala kala jigilam c'est hey mo chama ko même mangana jaja ko robe seno ay sabu so wallahi Allah mo nu to fora de ke to fora de to fora boro yira marfa do woro yira donc ama une population fait mo kana mo bo ni mo mine adi finitilima parce que ni e fengala na maseka kuma na fa nyombola o wati kelen fene tu wese wa kala ma do fene tra do so la ka tu dai o do fene no fe do so la ka tu dai do e balta ko blessé ra bul ka do so la donc il faut que balle bouille là mais il y a qui n'a pas blessé ou de do que fa tante do tra do so lo fene no fe donc tentu ko mo lo fene dala na la wu no lo bala kala o lu ko lo bala kala ni ko lo kala bana bu dama amul fene yi donc partout quoi ça a été un succès à tous les niveaux donc nous le faisons nous le faisons comment on va faire ça va nous servir.